فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، ثم الصلاة والسلام على أعلى بني مضر وعلى آله الغر مع صحابه الفضلاء، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي مساين تنوكا بركدا مساميني على كرا كرين كرين كا أفساني جين بلا جيليني أمبي سالي أكا أنا سمغو أني مو مريو تغو نغنيا فكتا جودون سي على كانين أو بي أجمع كل سنو مينفي. فالحمد لله رب العالمين ni anye stade 26 marsi konnana Bamako yirimajo ka ben novembre kalo alet le sabama o min bena mauludu ale denguni suma min be labbe jamiatul ansar din international fe jamana bisabanin ko ka bo jien fantan nani bela jelena kana mauludu nyenamaya mali konoya anga sababu nyuman fe noye a Seyid Sharif Ousmane Madane Haidara baray nunduna ni foli kan chamaye fokata se an karamɔgɔ kelen ko ka kɛnɛ sɔrɔ an ka maaba minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna olu ka folikanw ye nka sigida nata wɛrɛw ni ala sɔnna ma aw n'olu sɔrɔ nka kɛrɛnkɛrɛnyala bi an bɛna laseli min yira aw la karamɔgɔ ye layidu min di fɛnta min bɛ yen ni a ko k'a bɛna walawalali kɛ a la bat mawuludu denguni su la o fɛnta ninnu an karamɔgɔ a Seyid Sharif Ousmane Madane Haidara a bɛna don o kɔnɔna na ka o walawala ta ko fɔlɔ baaraw la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ka bɔ kuma na ka kuma di an karamɔgɔ ma sabu jama kɔrɔtɔlen don ay kuma do kun goro dongo ame kuma da ma ko nga Haidara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Doni tigi Haidara, bunya tigi Haidara, fajimande ame wasoliye, bajimande ame wasoliye, wa kujan hakwa sahakan batili ila albatila kala tahuka. Haidara Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أسلموا أمي فلوك على دفو كعلى بركة ka ala wole ɲuman dɔn ala min y'an fara ɲɔgɔn kan ala kira tɔgɔ la sallallahu alaihi wasallam nin kɛnɛba in kan an k'a dɔn nin kɛnɛ in kan ala ka mɛlɛkɛ ka ca anw ye yan ala kira ka zikira la a ka mawuludu zikira la foyi t'i to ala kanubaw la min nisɔnjalen tɛ ala kira ka bonyaw yirali la a filɛ kɛnɛ kan a baraji da ala de bɛ se k'o fɔ aw ye a kana siga a sabatilen don ala kira kuma nɔn na sallallahu alaihi wasallam ko sahabaw delila ka fara ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ u bɛ baro la ala kira bangena cogo min na u bɛ ka k'o ɲɛfɔ a nalen diɲɛ kɔnɔ n'a kɛra kira ye a ka kira ye mago min ni mago min ye u bɛ ka k'o fɔ ala kira nan'u sɔrɔ o la kisi ni nɛɛma b'a ma a ko aw bɛ mun na yan u y'a ɲɛfɔ a ye a ko walahi sisan ala bɛ ka waso a ka mɛlɛkɛw la ni aw ye a bɛ ka fɔ mɛlɛkɛw ye ko a ye adamadenw ye wa minnu ye ala kira kanu a ye adamadenw ye wa minnu kɛra ala kira fɛ minnu ye n ka kira bonya ka n ka kira sankɔrɔta ni hadisa wulibali bɛ ala kira kuma nɔn na sallallahu ta'ala alaihi wasallam kumana ni ala ye nin jama in ye nin jama in ma jɛrɛ fosi kama ale ala ɲɛda kɔ n'ala ko a b'i sara ala ka sara de ka bon ala k'an sara hɛrɛ la o kumana nin jɔyɔrɔba in bɛ jɛniw ye mɔgɔ minnu kɛra kira fɛ mɔgɔ minnu ye kira kanu n'i kɛra fɛn o fɛn fɛ
a bɛ y'i la n'i kɛra adamaden fɛ a tɔgɔ tɛ ban i da kɔnɔ i b'a ka lahalayaw ladege i b'a bonya tiɲɛ don mɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ bɛ kɛ fɛn dɔ fɛ i b'a kuma fɔ i b'a ka lahalayaw ladege mais Alakira ka fɛ o ni fɛ dɔw jɛngɛn bɛ ka bɔ ɲɔgɔn ma dɔɔnin n'i ko i bɛ Alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam an ka laada la n'an bɛ balɔntana min fɛ an ka denmisɛnnin ninnu walima n'u bɛ dɔnkilidala minnu fɛ i b'a ye n'u t'u ka dɔnkili da u tɔgɔ tɛ ban u da n'u bɛ balɔntan na don min na denmisɛnw bɛna yɛlɛmɛ tele kɔrɔ i b'a ye u b'u ka duloki k'u foto kɛ duloki kan i b'o y'u kan na k'a yira anw bɛ karisa de fɛ kira yɛrɛ ta bɛ ten mais kira ta bɛ jɛngɛ dɔɔnin Alakira fɛ tɛ a foto kɛli duloki ka ye Alakira fɛ tɛ i ka kɛ kira yɛrɛ nɛnibaa ye dɔw ye kira dɔgɔya ka kira nɛni o bɛ kabakoya selilaw de ko don selila dɔw ye Alakira dɔgɔya de k'a nɛni k'a jasi k'a sɔrɔ u bɛ seli mais Alakira ko i kana kɛ dangaden ye k'i bangebaa nɛni u ye kira ɲininka an b'an bangebaa nɛni cogo di kira ko n'i sera maa ma min b'i bangebaa nɛni i yɛrɛ de y'i bangebaa nɛni silamɛw a ye siran Ala ɲɛ an k'an tilen si mana san 1000 bɔ kaburu de b'a kɔfɛ an tɛ segin foyi ma Ala kɔ Ala min ɲɛ b'an dusukun na n'a ɲɛ b'an ka baaraw la an ka kira bɔ a nɛnibaw bolo an kana faw faga ka b'u denninw kɔrɔ an kana dugu ci an kana kɛ maa faala ye an kana kɛ mɔgɔw hakili wulibaa ye an kana kɛ maa ye silamɛ minnu tɔgɔ la ko n ye silamɛ ye mɔgɔw dɛsɛra ka sunɔgɔ n'o kɛra ni min fɔra kira ma aw de y'a fɔ aw de y'a s'a ma an k'an jogo dilan Alakira taara ka min to an bolo hinɛ ni makari don jakuma kelen kama Alakira ka sahaba muso dɔ min bɛ seli Alakira kɔfɛ o dama tɛ dɛ muso in ye hɛrɛtigi de ye fɛn b'a bolo a bɛ hinɛ silamɛw la mais jakuma sara a bolo a ye jakuma siri juru la fɔ jakuma sara Ala ko mago t'i ka bato la o ye jakuma bakan ye mɔgɔ min ni silamɛya tɔgɔ ye i ye mɔgɔw wuli ka jɔ ka mɔgɔw bagabaga mɔgɔw siranna niw bɛ ka sa joliw bɛ ka bɔn ni kira nɛnina dun an kana an ka kira di nɛnibaw ma an kana an ka kira di lagosibaw ma an k'an ka kira sauver n'an jogo ye an k'an ka kira sauver n'an jogo ye n'an bɔra ye n ye layidu min ta aw ye su in na Ala kumana ka jɔn fɛ lahara Ala ti mɔgɔ si minɛ n'i t'a dɔn ayi Ala ko n ye hujɛ tigɛ pewu ni kiraw cili ye lahara n'i ko Ala ma ne m'a mɛn i t'i minɛ kumana ne y'a mɛn ma sɔn mɔgɔ bi minɛ n'o de ye an b'an janto nin na o la Ala nana ni dalilu 10 de ye kuranɛ kɔnɔ aya 2 la ni mɔgɔ min mago bɛ alijinɛ na o de bɛ kɛ k'a ɲini n'o y'i dan
fo n'i ka dilalen bɛ ala ta ala danna yɔrɔ min na n'a i ma dan ye foyi t'i bolo ni hadisa in ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye an y'o bɔ a la an y'a ta kuranɛ kɔnɔ min tɛ se ka sɔsɔ a bɛ faamu yan'an ka se an ka faamaw u y'a ɲini an fɛ an ka dugawu k'u ye baara min kalifar'u ma yan'a waati cɛ ala bɛ se k'u dɛmɛ u ka se cogo min na ko k'o dugawu kɛ an b'a kɛ u k'a dɔn an kɔni tɛ faama ye mais an bɛ hami n'u ye parce que yan y'an ka jamana ye an b'u dɛmɛ n'an ka ŋaniya ɲuman bɛɛ ye nin baara in ka ɲɛ u bolo pour que an faso ka lafiya an b'an ka sara minɛ ala bolo olu tɛ an bɛ kɛnɛya minisiriso fo k'a baarakɛla bɛɛ fo k'a daminɛ ministre de la santé la ka jigin baarakɛla bɛɛ la an b'u fo cɛpɔr ni ɲuman kɛra hali n'a sɔrɔla o de ka kan ni mɔgɔ sera k'a ka baara kɛ a y'a fo kɛnɛya minisiri ka n'a bila baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ la u ko bana min bɛ sen na u seko ye min ye a la jamana ko la o b'a kɛ u nana ni nun datugula ye ko k'a di bɛɛ ma a karitɔn caman u ma dan o ma u nana ni tɛgɛ ko safinɛ ye u nana ni alikɔli min bɛ kɛ k'a tɛgɛ ko k'a jɛ u nana n'o ye u nana ni fɛn caman ye ko mawuludu jama kama ko an k'a di jama ma jama yɛrɛ caman zɔnna k'a kɛ o diyara an ye an y'o de fɔ n'i ko seliji farida ye joli ye hayidara bɛ se ka kuma o la nka n'i ko ni mɔgɔ kunkolo b'i dimi i bɛ fura jumɛn ta n b'a fɔ taa dɔgɔtɔrɔso la kumana ni dɔgɔtɔrɔ ye min fɔ an ka dɔgɔtɔrɔw labato bɛɛ n'i ka kalan n'i ka faamu don kumana jamana in bana jugu in ala ka diɲɛ kisi a ma kɛrɛnkɛrɛnma ala k'an faso kisi kɛrɛnkɛrɛnma mawulududenw ala kira bonyabaw ala kira kɔrɔtabaw ala k'a n'aw kisi ala ka bana in ɲɔni ka bɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ka diɲɛ bɛɛ lafiya n'an bɔra yen sécurité ministre a y'a ka baara kɛ u y'u ka baara kɛ u kɛlen bɛ ka jama min cɛden minnu mobiliser adamadenw ka sécurité kama an ma nin ɲɔgɔn y'a la fɔlɔ ayi ni min ye min kɛ a y'o fɔ sa n'o tɛ ministre sécurité hali ne t'a tɔgɔ dɔn bilahi aliyil azim nka baara ɲɛna an b'a fo a n'a ka cɛden bɛɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ k'a daminɛ yan fɔ Bangɔni na cɛw bɛ yen o dama tɛ n y'a mɛn protection civile ɲɛmɔgɔw bɛ k'a fɔ ko u bɛ yan cogo min na mawuludukɛyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ n'a jama ka ca k'u b'a bɛɛ la ten a bɛɛ u k'an ka fo ala k'aw sara komi an tɛ se ka jɔ ka mɛn su in na ta ye telima ye n'an bɔra olu fɛ yen an b'an gazama madufin n'a ka baarakɛɲɔgɔn ma sokurusi kɛnɛ kan madufin n'o ye n ja ye ale ye soko kanu kojugu
nga ka kanu ka alakira yɛrɛ bonya yira la cɛ nga nga fo la a n'a baarakɛɲɔgɔnw sokurusikɛyɔrɔ la san o san u bɛ don kelen da alakira bangeni bonya kama ka so boli mɔgɔw ye fu Marifin ala k'aw sara mais ale ta ma daw ma dɛ setigi tɛ nka a bɛ k'a seko kɛ ala ye n b'a kalama Jamiya Ansarudine mɔgɔw ka mɛdɛrɛsa dɔ bɛ yen a tɛmɛndɔ mobili la a ɲɛ b'a la karatabuguninw de korilen don a segira ka n'o ɲininka ko nin ye mun ye u y'a ɲɛfɔ a ye dɛsɛ de y'u bila nin na a ye kilasi camanba jɔ ka tila ka ban bila a bɛɛ kɔnɔ k'u ka mɔgɔw kalan ko nin y'ale seko ye ala ka diinɛ dɛmɛ nin na madufin y'i sara bɛ ala bolo o dama tɛ san o san u ye don kelen min ta alakira ye sɔlɔlahu alaihi wasallam ka so boli kira tɔgɔ la ka diɲɛ bɛɛ wele fu dɔrɔmɛ ti sara o kɛ o kɛ a bi so dagabana kelen di ne yɛrɛ Hayidara ma aha na yɛlɛ o de ka su in na ka na u ko ni so ye jama ye ko a bɛ sɔn ka muruti n ko soboli yɔrɔ jama tɛ soboli yɔrɔ la u ma sɔn n y'a laminɛ n'o tɛ n kun bɛ fɛ ka na so de la su in na ka madufin barika da manil fard manil muhyi manil mumitu manil nasir wahid o kɔfɛ Ansarudine Cafin organisation vigile o sara bɛ ala bolo cɛw man kan hali alakira tile la cɛw ye ɲɔgɔn dan tan de billahi aliyul azim kira ka misiri bi jɔ Madinɛ don min na alakira ko cɛ min ma ko taqtuluka fi'atul baghiya o kelen a kun bɛ biriki fila de da ɲɔgɔn kan tɔw bɛ kelen ɲu u bɛ ɲini ka dɛsɛ ale bɛ fila ta de Amar alayisa a kelen bɛ fila ta kira ko a ma kira ko silamɛw ma ko wayha Amar taqtuluhu al-fi'atul baghiya ko Amar i ta bɔnɛ ko jama fililen tɔɲɔnikɛ jama o bɛ na e faga cɛw ye ɲɔgɔn dan kira fɛ de wa a bɛ ten fo ka diɲɛ wuli an bɛ nin bɛɛ la mɔgɔw bɛ yen olu t'a dɔn ko min bɛ yan ni min tɛ ka tobili kɛ o bɛ ka dumuni bɔminɛnw ko walima o bɛ ka sira kɔlɔsi ni ji tɛ kɛ o ɲɛna o bɛ ka nin bɛɛ kɛ ala ɲɛda kama fi sabilillah cɛw ye kelen ye cɛw tɛ kelen ye an ka foli b'u ye an bɛ dugawu ɲini u fɛ dɔw ye ɲaamɛw d'a ma dɔw ye misiw di dɔw ye finiw di ala ɲɛ bɛ bɛɛ la ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la a bɛɛ tɛ se ka fɔ mais ala ɲɛ b'a bɛɛ la an ka wajulikɛlaw Jamiyat Ansarudine Islamiya cɛdenw duatu a sara bɛ ala bolo o kɔfɛ muso fɔlɔ minnu ye Hayidara to yan an b'u fo hali bi u ko ne ka to yan k'u bɛ jɔ ne ka so sara ye u jɔra n'a ye ala ye so di yan hali bi u bɛ ka so sara sara n k'u k'a jɔ sa n ko ala ye so di Hayidara yɛrɛ ma a b'o kɔnɔ nka i k'a dɔn hali bi ne ka so sara nan'u fɛ u sara bɛ ala bolo ayi layidu bɔrɔtɔ o tɛ kafiriya ye dɛ n'i y'a mɛn ko maa o maa tɛ layidu dafa sariyatigiw ko a k'a lajɛ halala ko la billahi aliyil azim
silamɛw ye fili dɔ sɔrɔ an karamɔgɔba dɔ y'a fɔ mais an tɛna don ye an bɛ se ni ala sɔnna an kun ye layidu min ta aw ye o de ye n y'a fɔ cogo min na ala ye fɛn tan min kɛ an ma haramu ye n'i m'o kɔlɔsi alijinɛ haramuyalen don i kan e t'i don a la n kan t'i karamɔgɔ ka alijinɛ ma dɛ o kɔni o bɛ se ka sɔrɔ sira bɛɛ kan n kan bɛ ala taama a nana n'a ye kuranɛ de kɔnɔ k'a walanwalan n'i y'a labato kisi y'o de ye n'i y'a sɔsɔ foyi tɛ yen ni janɛmɛ tɛ o tuma na silamɛya u y'a yɛlɛmɛ de k'a ba yɛlɛmɛ fo n'a fɔra i ye silamɛ ye i yɛrɛ jaabi n'a fɔra silamɛ filɛ f'i jaabi tigɛ f'i jaabi tigɛ f'i jaabi tigɛ o de la n ko an ka alakira bonya an kana alakira dɔgɔya an bɛ kira bonya n'an jogo de ye an bɛ kira sankɔrɔta k'a kusaya diɲɛ bɛɛ ye ni silamɛya ka taalimatu de ye kulekan ni kumakan tɛ baara de don mais an bɛ s'a ma ala ye mun fɔ an hakilila protection civile mɔgɔw kan ka ye o yɔrɔ ninnu na ye mankan cayalen don yɔrɔ min na an bɛ fɛ u ka jateminɛw kɛ ni min don ni jinɛw don an hakilila waliyu bɛ yan ale bɛ Sikaso wa waliyu taara Sikaso ayiwa Aba Koyita bɛ yen mɔri caman bɛ yan Darame yɛrɛ bɛ yan ka bɔ Burukina ayiwa Darame an tɛ fɛ ka jinɛw mankan mɛn yan kun a y'u susu ka taa o kɔfɛ nin kɛnɛ in kan kerecɛnw ka alimamiba an'u ka ɲɛmɔgɔba kerecɛnso ye fila ye fankelen ka alimami n'a ka ɲɛmɔgɔba b'an fɛ yan su in na n'o ye Yatara ye ale cɛ in a ka ca la cɛsiri min b'ale la jija min b'ale la jamana in ka taa ɲɛ a ka suma k'olu ka kira y'o de fɔ ko Isa ye mɔgɔw wele ka na sabali ni bɛn de ma ni ɲɔgɔn dɛmɛ an b'a fɔ a ka kuma in na anw d'an b'o la kira si ma ci ala fɛ min ye maa bila cɛnni na jango anw ka kira Mustafa ala ko kuranɛ kɔnɔ man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ko a ye fara mɔgɔw la n'a ka di min ye o ka sɔn ne ala la n'a ka di min ye o ka ban ne ala la ni lahara sera k'o bɛ ɲɛnabɔ a ye mɔgɔw to yen la ikraha fi din ala ye de ko karabali tɛ diinɛ na karabali t'a la ka jagoya f'i ka kɛ nin anw ka diinɛ na la ala yɛrɛ de ko ten ko karabali t'a la a ye mɔgɔw to yen a y'a ɲɛ f'u ye n'a jara min ye falyu'min n'a ma ja min ye falyakfur n'a jara min ye ka kɛ mumini ye n'a ma ja min ye ka kafiriya ni ala kumakan de an b'a fɔ Yatara ye ko kiraw ka kuma ti ɲɔgɔn sɔsɔ nka i k'a dɔn kira nɔfɛ mɔgɔw minnu y'a kɛ da ye u tɛ kira nɔfɛ olu de ka baara ni kiraw ta cɛ ka jan n bɛ don kuranɛ kɔnɔ ala ko kira ma qul ta'alaw ala ko kira ma ko a f'u ye k'u bɛɛ ka na ta'alaw ko a ye na atlu ma harrama rabbukum alaykum ala ye fɛn min kɛ aw silamɛw ma haramu ye ko n bɛna kalan a ye a bɛɛ ni ala bɛ kuma e ka kuma la ko Muhamadu bɛɛ wele a fɔ ko a ye na o kɔrɔ ye bɛɛ ka bɔ a kalama bɛɛ wele ni ala ye min kɛ silamɛw ma haramu ye ko n bɛna f'u ye a haramu bɛɛ la kelen tɛ yen min nusukhara walima k'a nasuhu o tɛ yen
kelen tɛ min yɛlɛmɛna a bɛɛ b'a cogo la i gosira kelen o kelen na a ɲɛjugu kan ni jahanɛmɛ tɛ taa yɔrɔ si t'i la n kan tɛ a ka karamɔgɔ ye alijinɛ min dilan n kan tɛ o ma dɛ ala ka alijinɛ kɔni t'i don ye ala de y'a fɔ an ka kuma tɛ a bɛna a lamɛn sisan na aha ko a fɔlɔ ye an la tushriku bihi shay'an ko a kana fila fara ala kan nin y'a daminɛ de ye mana maa o maa ye fila fara ala kan ko i sara o kan walima i dɛsɛra o kan fɛn ye fila de ye i sara k'i to a la mɔgɔ o mɔgɔ mana sa k'i to filangafoya la kisi cogo t'i la i sara k'i to a la i ni bɔli tɛ dɛ i ka se banni de i ka se banna hali e tɛ se ka woro ɲimi bilen jango k'o daji to i y'a dɔn sɔnni na nɔgɔya e fa fɛ sa dɛ ne ko a sisan ne bɛ don ala ko la e dɛsɛra o e bɛ sɔn ala ye ka se t'u ye de a kana fila fara ala kan n'i sara o kan i kafirilama bi sa alijinɛ ye ma haramu ye na o y'a fɔlɔ ye aha a filanan ko ɲuman kɛ i bangebaa fila ye n'i y'o sɔsɔ alijinɛ haramuyar'i ma kira ko dangaden ma ko min ka di ye n'a ka di ye ala bato n'a ka di ye ala kota ko a dɔn kɔni alijinɛ so datugura e ɲɛ dangaden t'i kisi o de la ne bɛ wele da denmisɛnninw ye u kana nɛgɛn ni diɲɛ yɛlɛmɛna ala t'i yɛlɛmɛ dɛ denmisɛnw a y'a bangebaaw bonya fu si tɛ ala ka dali la dangaden kɔ a y'a bangebaaw bonya n'i y'a mɛn fu dɔrɔn dangaden don n'o tɛ hali kafiri tɛ fu ye nka dangaden alimami o de ye fu ye hali n'a bɛ mɔgɔw seli denmisɛnw a y'a bangebaaw bonya n'a ye bangebaa bonya k'i bangebaa dusu suma hali n'i ko ala tɛ yen i bɛ balo hɛrɛ la diɲɛ na yan lahara o y'a dama ko wɛrɛ ye mɛ diɲɛ na yan i b'i sago sɔrɔ ala tɛ dugaden labila abada hali ni kafiri don o tumana ko a filanan de ye wa bil walidayni ihsana ko i ka ɲumanya kɛ bangebaa fila ye an tɛ se ka fara su kuntala janyana an bɛ farali jɔ ɲɔ tɛ dangaden ye fu ye denmisɛnw a ye ko to mansaw ta la hali ni kafiri don ko e ye silamɛ ye i fa kafiri i ba kafiri ala ko a bonya nka sa n'a ko n'an ka boli sɔn ko i ka yafa ɲin'a fɛ i kana dɛmɛ o la n'a ko n'an k'i bila jɛnɛya la i ka yafa ɲin'a fɛ i kana labato o la nka i bɛ se ka bonya o bonya k'a ye hali ni kafiri don k'i k'o k'a ye a ye bangebaaw kɔlɔsi diɲɛ yɛlɛmɛna mɛ ala ma yɛlɛma dɛ a ye bangebaaw bonya o ye filanan ye na a sabanan o kun bɛ kɛ arabu jamanaw na ni muso jiginna n'a den kɛra muso ye o b'a denw fa denmusow fa ko nafa tɛ o la a bɛ dɔ fara sɛgɛn kan o tumana k'a fɔ n bɛ n den dɔ fa parce que sɛgɛn banna sariya y'o haramu o de kun bɛ kɛ fɔlɔ surakaw fɛ yen o tumana ala ko wa bi kɔfɛ a kana denw fa fandanya kama k'a fɔ ko u balo tɛ sɔrɔ aw bolo
ko ne ala de b'a aw garisɛgɛ wa n b'a denw garisɛgɛ n'i ye denkɛ min sɔrɔ ko a mara ten ne ala b'i garisɛgɛ n bɛ den garisɛgɛ ka n'a fa tumana maa o maa y'i den faga sɛgɛn kama walima tɔɲɔni sira kama i k'a dɔn i bɛ don nin hukumu in kɔnɔ kisi cogo si tɛ maa faala la k'i tugu ka ni bɔ hali ni kafiri ni don n'a ma s'i ma n'i y'a faga ala ko n b'i jate k'u ye diɲɛ bɛɛ faga ni kelen t'i juge ni kelen na lahara dɛ ni kelen b'i juge diɲɛ bɛɛ ni de la maa o maa y'i tugu ka maa kelen fa k'a sɔrɔ a ma fagali ko kɛ ko i k'a dɔn ale ala bolo i ye diɲɛ bɛɛ de faga kumana a y'a kɔlɔsi ni bɔli la ni bɔli man ɲi dɛ naam o ye sabanan ye mais ala wɛrɛw sɔrɔla sisan minnu bɛ ala yɛrɛ ɲɛ u bɛ seli n'i y'u ni jalamugu ye fo i b'i suuli ka wuli ala ko cogo di wala taqrubul fawahisha ma zahara minha wa ma batan ko a kana gɛrɛ ala ko ta fa si la jɛnɛya ala y'a gɛlɛya koyi ko ala dogolenw y'u haramu a ma ala bangenenw y'u haramu a ma tafsirikɛlaw bi kuma caman fɔ nin na ala dogolenw o ye jɛnɛya direct ye ala bangenenw o ye muqaddimatu zina ye jɛnɛya ɲɛbilaw ɲɛ ka filɛliw ɲɛ ka signalisation bolongoni kɔriɲɔ ye embarrassement ka gɛrɛ ɲɔgɔn na jɛnɛya yɛrɛ ye gundo ye o haramuyala o min dogora ani fɛn o fɛn b'a si ma kɛnɛkanko la o haramuyala o ye minnu y'a ta o sira kan ye minnu y'a ta ko ala ko de ko a kana gɛrɛ cɛni na ko jɛnɛya dama tɛ ko fɛn o fɛn tɔgɔ ye cɛni k'o bɛɛ bɛ don a kɔnɔ min bangena o min ma bange o ko cɛni bɛɛ ye silamɛ ma haramu ye ko silamɛ ye ɲɛnikɛla de ye bon a b'o bɛɛ ta mais a gɛlɛma bɛ min kan o ye jɛnɛya de ye n y'a f'i ye jɛnɛya siɲɛ kelen u y'a yira k'a fɔ a bɛ san 100 alabato de tiɲɛ min minɛ na san 100 alabato jɛnɛya siɲɛ kelen de b'o tiɲɛ san 100 alabato min minɛ na an tɛ se ka fara n'o tɛ o kisa wulibaliw sabatilen don silamɛya barow la ani a ladilikanw na o kisaw bɛ yen na a wɔɔrɔnan ko cogo di ayiwa a wɔɔrɔnan wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq ala ko a kana ni faga abada i kana to kana kɛ sababu ye maa ka sa i bolo i ye mɔgɔ faga tɛ dɛ hali ni mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ fagala nana a ko karisa ka so bɛ min a t'a dɔn ka bɔ so tɔw la e y'i bolo sin ko so filɛ i dun y'a dɔn mɔgɔ fagala de don n'a y'a faga sariya ko e ni fagalikɛla bɛɛ ka kan jango maa min ye wari d'a ma jango maa min y'a dɛmɛ jango maa min y'a bilasira a n'o bɛɛ ka kan kumana ala y'a haramu ko a kana ni faga fiyewu ala ye ni min fɔ ale haramu illa bil haqq fo n'a kɛra tiɲɛ ye ni bɛɛ fagali de ye haramu ye ni bɛɛ kafiri fagali ye haramu ye c'est à dire ni bɛ fɛn o fɛn na adamaden ala y'i fagali haramuya silamɛw kan ala ko de ko illa bil haqq fo n'a kɛra ni juru sara ye haku ye mun ye i y'i tugu ka mɔgɔ faga i yɛrɛ bɛ faga i ye fagali ko kɛ silamɛya ka sariya la i bɛ faga a bɛ fɔ o de ma el haq nka ngonti kɛ silamɛ ye
silamɛya t'i fa alakira ni chrétienw jɛra alakira ni yahudiyaw jɛra alakira ni bolisɔnnaw jɛra Madinɛ ka pacte signé bɛɛ k'i ka ala bato ni jugu nana kelen nɔfɛ an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jugu kɛlɛ alakira ni kafiriw y'o signé aw bɛ se k'a fɔ cogo di ko i ti kafiri ɲɛna ko ala ko ka kafiriw faga ala m'o fɔ dɛ alakira ni kafiriw jɛra se yɛrɛ sɔrɔlen kɔ se sɔrɔlen kɔ da ye Umaru ka khalifaya ye Umaru ni kamalen dɔ bɛ baara kɛ dɔw ko yahudiya de don dɔw chrétien de don docteur de don a fɔrilen don furakɛ la mais ani Seydina Umaru ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Umaru min ka diinɛ ko ka bon fɔcogo bɛɛ la u ka fɔcogo bɛɛ la mais Umaru ma maa fa dɛ ni mun kasa Umaru ma maa fa Umaru ma maa fa Umaru ni mɔgɔw jɛra minnu tɛ silamɛya a ma maa fa dɛ kumana n'i ye mɔgɔ faga k'a sɔrɔ a man kan n'a ye i ka i labɛn sa dɛ ni jahanɛmɛ tɛ taa yɔrɔ si t'i la na aha a ko wa aw silamɛw ne ala y'a ladi ni nin de ye nka ala di kun ye nin ye a ka kɛ hakilitigi ye na a wɔɔrɔnan a kana surunya yatimɛden ka nafolo la fiyewu mɔgɔ min fa sara a fa balima ye e ye walima a fa terikɛ ye e ye e ka su ka nafolo détourné a denw ma ka duncogo ɲini o la ala ko n'i y'o kɛ alijinɛ i ma haramu ye dɛ wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan yatimɛden ka nafolo ko n'i y'a dunbaa dɔn yanni u ka taa n'a ye kaburu la ni alimɛti b'i bolo ko i k'a foro tɛ a kɔnɔbara la ko a bɛ minɛ aha yatimɛden ka nafolo a fa salen o ka nafolo k'a ka du détourné walima k'a ka foro détourné walima k'a namara fa ka warijɛ la a kɛra fɛn o fɛn ye walima a fa ka baganw na n'i y'o kɛ i ni alijinɛ cɛ janyana dɛ nka n bɛ ala ka alijinɛ de ma i karamɔgɔ ka alijinɛ ko tɛ nka n bɛ ala ta de ma ala de bɛ ka k'a fɔ ala de bɛ ka k'a fɔ fɔ n'a kɔrɔbayara ka kodɔn maa kan ka nafolo d'a ma tuma min na i bɛ sɔrɔ k'a ka nafolo d'a ma a wolonfilanan silamɛya ma ɲinɛ koyi mɔgɔw de y'u yɛrɛ ɲinɛ kule bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na mankanfu bɛ se ka ci yɔrɔ min na ala bɛ se ka janfa yɔrɔ min na mɔgɔw hakili bɛ se ka suɲɛ yɔrɔ min na u y'o dama de ta k'o kɛ silamɛya ye mais silamɛya hakika ti yɛlɛmɛ parce que kuranɛ bɛ bolo la ala ko cogo di muhamadu mɔgɔw wele dɛ ni ala ti jɛ ni min ye fiyewu i k'a ɲɛfu o wele daka de ye nin wa awfu el-kayla n'a ma ɲɛ ko a bɛ mure suma mɔgɔw kun ɲɔ feerelaw malo feerelaw balo feerelaw wal mizana sanu peselaw warijɛ peselaw n'a bɛ fɛn o fɛn pese mɔgɔw kunna ko a y'a k'u kunna de bil kisti ni laadiriya ni tilennenya ye n'i ye garamu kelen janfa i ka sannikɛla kunna hali ni kafiri don i ti saratu tigɛ lahara abada fo i k'a sara garamu kelen ɲɔ na ɲɔ garamu kelen malo garamu kelen kaba garamu kelen n'i y'a tigɛ i baara kɛ ɲɔgɔn kunna kilo la namara sira kan silamɛya t'a la i ti ala ka saratu tigɛ abada fo ala k'i jɔ i b'a sara a tigi ye i ye ala janfa ka silamɛw janfa o kiiri fana b'a d'a ma silamɛya ma fɛn dogo koyi
mɛ u y'u sen da nin bɛɛ de kan kɛlɛ tɛ nin na nin ɲɛ ti fɔ maa ti ɲininka nin na manamanakanw o de bɛ taa k'o sankɔrɔta o de bɛ taa k'o sankɔrɔta sɛbɛko bɛɛ bilala a lajɛ o kɛra min na kira ka sahabaw siranna kojugu parce que cɛ dɔw kun b'a la kira nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la olu kun bɛ Ala fɛ o peselikɛlaw y'a tɔ kɛ min ye dɔw bɔra a la dɔw y'a bila pewu parce que a gɛlɛyara min kɛ olu siranna u ka na taa jahanɛmɛ kɔnɔ parce que u bɛ mure suma kira ka sahaba dɔw ye mun kɛ n'u ye mure fa u yɛrɛ b'a dɔn u ni Ala cɛ a fara u b'o k'i kun u bɛ tila ka dɔ ta ka fara a kan pour que i ka hakɛ kana t'u fɛ o jakow binna k'o sɔrɔ o yɔrɔ de la Ala ko la nukellifu nafsan illa wusaha an t'i nisi bila fɛn na i tɛ se min na basikili da ye i ka nimoro ka a jira i la ye n'a ye min jira i la n'i yɛrɛ dan b'o la a feere a ma o la ni min ye o jɛ n ti i minɛ o la parce que i m'a dabɔ janfa kama silamɛ ɲumanw hakili ka sɔrɔ ka sigi u ka se ka mure baara kɛ i kɔlɔsi dɛ pani basikili u ka balazini ninnu kana to a ka ci i bolo i janto i yɛrɛ la garamu kɛ garamu ye disi kɛ disi ye nka ka ɲɔ kɛ bɔrɔ la n'i b'a san mɔgɔw fɛ i bɛ kilo 100 dafa n'i b'a feere mɔgɔw ma kilo 90 ni dɔɔni e bɛ misiri kɔnɔ taa n'i yɛrɛ i lafiya silamɛya nana ka nin de bali ni nin ma se ka bali dɔrɔn kun tɛ misiriw la silamɛw dɛsɛra ka nin de defa u sɔrɔla ka t'u to ɲɔgɔn kan nin bɛ nin fa neni nin bɛ nin ba neni nin b'a fɔ a ye mugu ci nin na a ye nin fa silamɛya yɛlɛmɛna ka k'an hakilila ye a bɔra Ala ta la a bɔra Alakira ta la n'a segira o la bi n'a segira o la bi Mali misiri ka ca cogo min na Faransi bɛna saraka minɛ yan laadiriya de bɛ jamana taa ɲɛfɛ n'i ye du o du sabatili ye laadiriya don n'i ye dugu o dugu sabatili ye laadiriya don n'i ye société o société taalen ye ɲɛ laadiriya de kɛra kan silamɛya de bɛ nin bɛɛ ɲɛ silamɛya de bilala dabara ka kule mikoro la ka dɔ fa neni ka dɔ jaga silamɛya labanna nin de la Ala ta bilala la ilaha illallah ni sɛbɛko ye Ala ta kɛ ye Mali min filɛ nin ye an ka sous-région si tɛ yen n'u ye dulɔ hakɛ fɔ ni Mali t'a bɛɛ jukɔrɔ siɲɛ 3 a tɛ yen mais bi a fɔra yɔrɔ minnu ye min ŋanaw ye Mali bilala bɛɛ sanfɛ anw fɛ jamana in kɔnɔ n'a fɔra dama ko karisa bi dulɔ min hali du sɛbɛ tɛ t'i denmuso ɲini furu la bilahi baariw sera ka caya an ka sow ye cogo di drogue sera ka jamana labɔ cogo di parce que Ala ta bilala n'o tɛ bere tɛ ta muru tɛ ta ka mɔgɔ faga o ye ka mɔgɔw b'u hakili kan de maa o maa ye mɔgɔw b'u hakili kan Ala t'i ka foyi minɛ i bɛ tila ka Ala sɔrɔ jahanɛmɛ kɔnɔ bilasirali de don a fɔra de udu'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana mɔgɔw wele ka na Ala ka sira ma ni kodɔn ye ani wajuli kɛ ko ɲuman faneni baneni ko wajulu ti kan fɛ yan n'i y'a fɔ a b'a gɛlɛya kojugu a nɔgɔyara kojugu jamana labanna mun na cɛ ni cɛ muso ni muso hali bi dɔ b'a la o de ye karamɔgɔbaw ye
aw ye kalan min kɛ ni mɛlɛkɛ yɛrɛ tɛ maa t'anw bɔ bilen a nafa kɛra mun ye a nafa kɛra mun ye ni jamana tiɲɛna aw ɲɛna a nafa kɛra mun ye si ka kuranɛ kalan o de bɛ jamana jɔ nin dɔnniba in jamana kɛra ta aw kun bɛ min a na fɛn dɔ fɔ ala ye kaburu kɔnɔ a ka sew mana ban n'a ka sew banna don min na a bɛna fɛn dɔ fɔ setigi ye mɛ o tɛ dɛ yanni saya cɛ maa o maa ye ala janfa ala y'i mago sa a ka diinɛ tɔgɔ la yanni ka sa a ti kɔrɔbɔ ni ala ka diinɛ tɔgɔ ye i ti sa i sago la abada ala janfara kira janfara an bɛ bi jɔnni kan a janfaba ye jɔnni ye aw minnu ko a y'a ka mandow ye jɔnniw de bɛ ka mɔgɔw ni b'u la bi diɲɛ bɛɛ kama na gɔnna bi mali bɛ kɛ siran jumɛn kɔnɔ bi terroriste ka dugawu k'a k'a bɛɛ faga ka don dugu kɔnɔ ka alimamiw kantigɛ jɔnni ye alakira neni jɔnni ye alakira di a ka neni alakira ka sira jumɛn bi yan bi dulɔso cayara an si so ye janfa hasidiya bezongoniyon n ti fɛ ka karisa ye ɲɛna e birin bɛ misiri kɔnɔ hasidi ni misiri kafiri ka kusi ye kuma bi yan de mo Tarawele a ko cogo di ala ko di a sekina ala aw de y'a yɛrɛ janfa mɛ ala t'a yɛrɛ janfa dɛ ala ko kira ma mɔgɔw wele dɛ ni ala tɛ min fɛ i k'a f'u ye n bɛ min fɛ i k'a f'u ye ala ko cogo di wa iza qultum ko silamɛ bɛɛ k'i janto a da la ko n'a ma ɲɛ i bɛ kuma dɔrɔn fa'adilu a ye kɛ laadiriya kumatɔ mɔgɔ dɔ juguya ka n'i bila ka nkalon da la i ka to ka kiiri tigɛ mɔgɔ dɔ juguya ka n'i bila i ka kiiri da koya la ka sɔrɔ a ta ye tiɲɛ ye wa iza qultum fa'adilu ni silamɛ ko n ko ala k'i kɔlɔsi dɛ kɛ laadiri i ka kuma na dɛ n'i y'i jɛngɛ ni ala t'a to i la ko hali n'a sɔrɔla i fa de y'a kɛ a fɔ n fa ta tɛ tiɲɛ ye ko hali n'i ba y'a kɛ a fɔ n ba ta tɛ tiɲɛ ye ko hali n'i woloden de y'a kɛ n'a ni maa wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na a fɔ n den ta tɛ tiɲɛ ye ko hali n'i somɔgɔ suru don somɔgɔ surunya da y'i fa n'i ba kɔni an'i den ala k'i kɔlɔsi dɛ n'i bɛ kuma tiɲɛ fɔ n'i bɛ kuma n'i bɛ jugement kɛ a tɛ kɛ tiɲɛ kan hali n'i somɔgɔ suru don n'a ta tɛ tiɲɛ a fɔ i ta tɛ tiɲɛ n'o kun sera ka kɛ jamana in na maa bɛ sɛgɛn yan ɔ munna nin ma se ka kɛ parce que minnu ko an k'a fɔ mɔgɔw ye u m'a fɔ maa miliyɔn joli ye baya kɛ bi mɔgɔ miliyɔn joli y'a ka taafe bolo kɔlɔsi bi mɔgɔ miliyɔn joli mako y'a ka kurusi jala la k'a kɔlɔsi bi ni tiɲɛ kun fɔra mɔgɔw ye o dulokiba don dɛ n'i bɛ suliye don a daminɛ kini fɛ dɛ n'i b'a bɔ a daminɛ numan fɛ dɛ tiɲɛ don mɛ yan'an ka se o an ti a lajɛ min ka gɛlɛn min ye an k'o ta fɔlɔ anw de bɛ kira labato ni mun ye ko yecogo yecogo ɲɔ nkalon bɛ a yecogo nkalonfin labatoli de ye tiɲɛ ye hasidi kɔrɔ bɛ se ka kira labato
dafe min bi sha so jalen do fo nga karisa boyi e bi kira labato kafiri ka kusa kafiri ka kusa hasidi inye tugu idatugu la jogo dla ni jogo nyana jogo yɛrɛ bi sama kana ala ka kuma bɛɛ ma mais jogo to ye i ka ladegeli kɛ jogo ma f'i ye finifin tɛ dɛ hali n'i ye muso bila bariko kɔnɔ n'a jogo ma dilan i fɛ a bɛ jɛnɛya kɛ aha i ɲɛ tugu i ɲɛ yɛlɛ t'o la o disa biri disa bɔ a ye hijabu kɛ a ye a bila bariko kɔnɔ n'i tɛ yen n'a ye dayɛlɛ cogo sɔrɔ bariko la don o don a bɛ jɛnɛya kɛ a fɔra de a ye mɔgɔw dilan a ye jogo dilan n'i ye muso jogo dilan yan'a ka hijabu ta hali ni minisipu b'a la a t'a yɛrɛ di maa ma a ye jogo dilan ye cogo tɛ ye cogo bɛna kɔfɛ de ala ko cogo di a ko i kɔlɔsi dɛ silamɛw n'a bɛ kuma iza qultum fa'adilu ko walaw kana za qurba hal ni somɔgɔ suru do ni y'a jɛngɛ n b'i don jahanama na alijinɛ min b'a karamɔgɔw bolo ko tɛ dɛ ala ka alijinɛ de y'i ma haramu ye nin ye ala kumakan ye i karamɔgɔ kumakan tɛ nin n'i ye nin sɔsɔ dɔrɔn i bɛ jahanama kɔnɔ tiɲɛ de ma fɔ mɔgɔw ye n'o tɛ maliyɛn bi ala fɛ maliyɛn bi diinɛ fɛ maliyɛn bi danbe fɛ n'a fɔbaga ɲumanw sɔrɔ la ni dɔwɛrɛ t'i f'u ye kulalo siɲɛ 11 i bɛ bɔ i jurumu na komi i ba y'i wolo cogo min na ko hali ni jurumu kɛra kulu ye k'o fɔ kabakolo la ko n'i ko bisimilahi rahmani rahimi ko a bɛɛ b'i yele ka bɔ yen a y'a lajɛ nin de bɛ kɛ ka fɔ faama so ye faama faso nafolo dunna fandantɔɲɔ faama mori dabalijugukɛla muso min kɛn bɛ k'a cɛ janfa cɛ min kɛn bɛ k'a muso janfa ko n'a ye bisimilayi fɔ dɔrɔn k'a ka jurumu kulu bɛɛ bɛ yele a b'a dabila bilen ala ye nin fɔ nin bɛ alakira ka kuma na a y'a kɔlɔsi dɛ a y'a dara lamɛn mɔgɔ t'i mɛn nka kuma bi mɛn alakira t'an bolo bi nka an filɛ o de ka kuma kan a y'a dara lamɛn hasidi ye kafiri de ye maa o maa ko ala ka jɔnw ti bala a ka dugukolo kan u sago la kafiri ka kusa ye parce que i ye nafigi de ye kuranɛ kɔnɔ nafigi kafiri ka kusa ye a y'a janto a yɛrɛ la dɛ allahumma fashhad ala kɛ haidara seere ala hali ni diɲɛ bɛɛ bana ne na i ye min fɔ ne m'a dogo dɛ nka ala i ni ce diɲɛ bɛɛ kɛra ne fɛ ja ala ka tiɲɛ fɔli ti mɔgɔw ba i la manil fardi manil muhyi manil mumitu manil nasir manil kafi manil wahab wahid diɲɛ bɛɛ kɛra ne fɛ ja tiɲɛ fɔ ti maa mangoya galo don tiɲɛ fɔ ti maa mangoya dɛ galo don n'i ala ka tiɲɛ fɔ ala b'i dɛmɛ ala y'o layidu ta de kuranɛ kɔnɔ ko ni dɔw banana ni ala kɛn bɛ ka dɔw labɛn olu b'a labato olu ti banna abada a ko cogo di fa in tawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum ala ko n'aw banna ne ka tiɲɛ mana fɔ n'aw ko a tɛ tiɲɛ fɔla fɛ ko ni aw banana ka taa ni min taara ala ko yastabdil qauman ghayrakum wallahi maa o maa mana ban ni ala ka tiɲɛ na maa o maa bolo n bɛ bɔ yen n bɛna ni jamakulu wɛrɛw ye
summa la yakunu amsalakum o tike aw ɲɔgɔnna nafiki ye abada ni ye kuranɛ aya de suratu muhammad aya 38 kuranɛ lajɛ suratu muhammad aya 30 ani aya 8 ala ko cogo di tiɲɛ f'u ye ni maa minnu banni na tiɲɛ kama a t'u ka taa ko nka ne ala bɛna ni jamakulu wɛrɛw ye min tɛ ninnu ye ko olu tɛ kɛ ninnu ɲɔgɔnna ye abada olu bɛ sɔn el ansar olu ye ala ka nin tiɲɛ paratigi yɛrɛ ye dugukolo kan ansaru y'o ye cɛ si ma taa ko jɔyɔrɔ kun bɛ e la ni kelen taara ala bɛna ni kɛmɛ ye wa ala y'o de fɔ alakira ye ko tiɲɛ f'u ye ni ninnu banana bɛna ni maa wɛrɛ ye olu ti banna a y'a janto a dara kuma na kuma ka gɛlɛn kojugu ni hɔrɔn bɛ kuma ala mago tɛ foyi la i bɛ min fɔ kɔ wa iza qultum fa'dilu n'i ma ɲɛ k'i bɛ kuma kɛ laadiri ye kuma tɔ n'i ye laadiriya sɔsɔ ni ala b'i jeni ka sɔrɔ i bɛ seli misiri kɔnɔ ka sɔrɔ i bɛ alikaba tawafu n'i bɛ kuma dɔrɔn tiɲɛ fɔ hasidiya kan'i bila abada k'i bɛ fɛn dɔ fɔ maa ma min tɛ tiɲɛ nin ye kuranɛ aya de ye o de la anw de kɛra sababu ye k'an ka kira di nɛnini ma silamɛ so silamɛ mɔgɔ fagalaw silamɛ walimuso tigɛlaw silamɛ wali nafolo deturunɛnaw olu de ye ala kira di dɔgɔyalima ma ka kɛ ni waatiw cogoya ye ni ala ye si ni kɛnɛya di sigida nata wɛrɛw aw na nin laseli tɔ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛmɛ an karamɔgɔ la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen maa o maa de nana ka na mawuludu ɲɛnamaya an fɛ jamana in kɔnɔ ala ka segin n'a bɛɛ lajɛlen ɲuman ye u nana ni hami ni gami gɛlɛ minnu ye ala k'a bɛɛ dilan jamiyatul ansardin cɛbaw a n'a musoba minnu farala ɲɔgɔn kan ka mawuludu baaraw kɛ n'o ye an ka cafi maaw ye fo ka taa se an ka visil ani an ka sécuritew ani sous commission tɔ bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ san o san an ka fara ɲɔgɔn kan kana mawludu ba in kɛ an karamɔgɔ kɛrɛfɛ ala ka o si ni kɛnɛya di wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Bani kurasi asimika